alamisa utikalo tile mugani wolonfila san ba fila ni mugan aw minnu sɔgɔlen banna an ka folibaw ye fo aw sigiyɔrɔ jɛkulu M5 RFP ni sɔrdasi jɛkulu CNSP ɲɔgɔn ye kɛ an bena an da don kuma la ni y'aw ka kunnafonidi kɛnɛ sigilen jɛkulu min tun be wilikajɔ la walasa ka fanga minɛ Ibrahim Boubacar Keita la ka da ka jamana maracogo kan o ni sɔrdasi jɛkulu CNSP ɲɔgɔn ye kɛ kati u ka jama ɲɛmɔgɔya tun be Dr Shogel Kokala Mayiga bolo Isa Kaojim ni minisiri kɔrɔ Modibo Sidibe tun be kɛnɛ in kan sɔrdasi jɛkulu ka kumalasela colonel major Ismail Wage de y'u bisimila Isa Kaojim ka fɔ la sɔrdasi jɛkulu mako bɛ jamanaden bɛɛ ka dɛmɛ na hali bi ko o kɛra sababu ye ka kunnawolodi olu ka jɛkulu M5 RFP ma a ka wilikajɔ la u ka jɛkulu ka laɲiniw ye fɛn min ye jamana taabolo la Isa Kaojim sɔrɔla k'olu dantigɛ Dr Shogel Kokala y'a jira ko u ni CNSP ka ni ɲɔgɔn ye tun b'a kunbɔ ko foli ni tanu ni kɛnɛ don ka ɲɛsi sɔrdasi jɛkuluw ma a sen don ni kɔsɔn M5 RSP kun tilenna sabatili la utikalo tile 21 san 2020 jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya kɛnɛba kan o siratigɛ la Shogel Kokala Mayiga ka fɔ la a ka ɲi an bɛ waati min na M5 RFP ni CNSP ka to ɲɔgɔn bolo hali bi furancɛla fanga kunkankow la yɛlɛma ɲuman ka se ka don jamana maracogo la an hami ye Mali kura min ye u ka se ka kɛ sabati fɛn ye tawdeni jini kungo ɲɛmɔgɔba ye cɛ sise ye tɛnɛndo utikalo tile 24 san 2020 a y'a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ minɛbaw bolo kalo 9 a minɛnen kɔfɛ kojugubakɛla dɔw fɛ cɛ sise ye gundamuka ye tɛnɛndo nɛgɛ kaɲa 19 waati la a donna a fɛ dugu mɔgɔw bɔra ka bisimila ni nisɔndiyaba ye a teriw n'a kanuba minnu bɛ ɲafunke gundam ani dire olu y'a nani kɛ ɲɛnajɛba ye k'u ka nisɔndiya jira hali n'a fisifasalen tun don a nadon in na o ye alatanu ye n'a ɲɛnama yira o ɲɛmaɲɔgɔnsin kɔ basi fosi wɛrɛ tun tɛ a la u sɔrɔla ka aladeli kɛ mɔgɔ caman wɛrɛ minnu minɛna ka tunu ala ka olu fana ɲuman segi hakilina jigina cɛ sise natɔ Bamako jamana ka sigikafɔba la desanburu kalo tile 16 san 2020 kojugubakɛlaw y'a minɛ jura kafo kɔnɔ ɲɔnɔ sira kan a n'a ka mobilibolila tun don nka u taara n'ale kelen ye farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la an b'aw ladɔnniya ko Lyon ni Wolfsburg ye ɲɔgɔn sɔrɔ musow ka Ligue des Champions na tuguni ɲinan bɛ ka san 4 ye Lyon musolakaw ma u ni mɔgɔ si jɛ Ligue des Champions kupu la Paris ma se k'u bali k'u jigida duurunan kan kunu utikalo tile 26 san 2020 tolanci basigilen kɔnɔ tɔn ninnu ye ballon duman jira kanubaw ni u filɛbaw la sanga 66nan na Paris tɔn de jiro ye foti dɔ kɛ min bɛ kɛ a gɛnni sababu ye ka bɔ tolan na o sababu kelen de b'a to Lyon ye bi don n'u ka kalamani 3 ka kunnagosili dɔ ye sanga 74nan na Lyon ka kalamani 17 fana gɛnna ka bɔ tulon na kolo ni fasa kɔfɛ tulon bɛ ban ni kelen ni fu ye nin bɛ kɛ siɲɛ 6nan ye Lyon ni Wolfsburg ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin tɔn fila ninnu bɛ se ka tolan duman jira mɔgɔw la sabu alimankaw ni tajuru sara de bɛ u cilen kɔfɛ fila finali kɛnɛ kan Lyon fɛ nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na ni baara nin kɛra Amapu ni Anisere ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ aw k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ